Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasigi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kanisoja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne na kaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singadi agence dunia travel service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence dunia travel service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya sira me bela jele ye innal hamda Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Oh bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinance hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais où est-ce que tu es ça? Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 Tani wolofla, 76, 75. Ngo 98, tani wolofla, 76, 45. Filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 25 san 2024 min ye fitirimagɛn ye an bɛ ale la Bamakɔ kɔnɔna na sabula sa tile bɛ bi joona an b'a fɔ sa n ko aw bɛɛ lajɛlen ma sa n ko aw bisimila sayi n'o bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na yen dugulamɔgɔw kɔni bɔra bi k'u ka dusuma kasa yira kosɛbɛ dugutigi ale y'i dantigɛ min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ɲɛmaa ye o fana y'a dantigɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa sayi yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kumana u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bilama da bɛ u ye sunatiw ye olu banna pewu ka bɛnkan ta ni banbaaci wɛrɛ n'i ka walekɛbaw ye nka perefe tɛ olu fɛ yen su-perefe tɛ yen kumafɔyɔrɔ tɛ yen kalan tɛ ka kɛ yen denmisɛnnin minnu ye dɛfu sɔrɔ aw bɛna na u yɛrɛ ka kumakan olu lamɛn gouvernement kura sigili ko Mali kɔnɔna na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye gouvernement ni premier ministre bɛɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ don kelen maliyɛnw olu kɔni dɔw ye wasa sɔrɔ nin waati na fana ministre fɔlɔ min kɔni ye passation kɛ o kɛra kabini ntɛnɛn juma tɛmɛnen ministre délégué n'o ye Fatumata Bintu ye ale kɔni ni Mamani Nasire olu ka passation kɛ tɔw ta o bɛ kɛ bi gouvernement ale ka baaraw kɔnɔna na fana an bɛ se k'a fɔ boloda ɲɛfɔlɔ ka ɲi sɔgɔmada in na an ye laseli min kɛ premier ministre nakɔrɔmɔgɔw y'an wele k'a fɔ ko olu yɛrɛ fɛla ye nin de ye min bɛ mɔgɔw bolo u ka jɛ k'a fɔ u ɲɛna kɛnɛ kan u k'a dɔn k'a fɔ nin de don n'Ala sɔnna ma ko min ye don nataw la ye u bɛna na fɛɛrɛw tigɛ fana an ye laɲini minnu kɛ k'u ye a kumaw mɛn wa ko a bɛnn'u ma an ka taa ni an ka baara ye o bɛ anw yɛrɛ fana wasa sabula an fana y'o de fɔ fanga mana yɛlɛma maaw ka se ka hakilina di sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma politique mɔgɔw ye kuma min fɔ premier ministre sigili la an bɛna n'o fana di mɔgɔw ma u ko hakilinaw fana lamɛn caman kumana Iban Ndiaye min ye Gwanyo ye ka taa se Amadu Koyita ma CDM Sumano min ye Usmani Seru Marani Ayidara denkɛ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen di sini ni Ala n'a kira sɔnna ma k'a ba fɔ na bamanankan na bi sa min ye AES jamanaw ye olu dugudenw sewalen don juraw yɛrɛ ko min ye waleya ye n'o ye k'a fɔ sa k'i ka téléphone bɛ se ka baara kɛ ko bɛna dɔ fara u ka sɔrɔ kan sabula maaw tɛ min dɔn téléphone bilama a bɛ feereli kɛ a bɛ fɛn caman kɛ Nizɛrikaw mago bɛ fɛn caman na maliyɛn fana mago bɛ fɛn caman na Nizɛri sanni feerew ko min ye téléphone dorogolen ɲɔgɔn na ta k'a bɛna o nɔgɔya kɔkan kibaruyaw la sa Burkina ni Niger kɔnɔna na Burkina yɛrɛ kɔnɔna na olu ye maaw minɛ sa minnu bɛ fɛ ka taji yuruku ani marifaw y'olu dɔw minɛ Niger ale ni Union européenne fɔlen don ɲɔgɔn kɔ bi
nanzaralakaw fɛ sa u ka mannequin belebeleba min bɛ yen o kɔni ko ko bin kɛra ale kan ale ni kɔkan kibaruya tɔw ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ma an ka musow olu bɛnna polu B ma e kun ni Algérie ninnu de ti ɲɔgɔn na ye a ma nɔgɔn dɛ Vo Vivien in fana ye mun ye k'an y'o kupu fana ta o kɛra Bamakɔ yan k'an ye Senegal dasi an n'an da don nin bɛɛ la k'a walawala aw ye sɔɔni. Ko bila ka suma tere maɲi baara ka teliya yaasa min ye ko bɛ se ka sigi sen kan zen gouvernement k'a tɔgɔ bɛ se ka k'o ye gouvernement sigi ni premier ministre sigi ɲinanta ye ko a bɛ don tariku la sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ premier ministre ka sɛbɛn bɔra don min gouvernement fana tɔ bɛɛ lajɛlen fana tɔgɔ bɔra o don kelen o b'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u kun t'a fɛ bila ka suma ka kɛ baara minnu bɛ sen na laɲini minnu bɛ sen na ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani an kɛlen don ka bɛnkan minnu sigi sen kan olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min o nɔgɔnin de fɛ sa kabini juma tɛmɛnen premier ministre kɔni ale ye baarata kɛ baarata min sen fɛ a ma latigɛli kɛ nka kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a fɔra maa min ko a b'a fɔ ka waleɲuman n'o ye Choguel Kokala ye Choguel yɛrɛ fana baarabila kɛlen kɔfɛ a fana ye munumunu salo kɛ min ye a kanubaw n'a lafasabaw M5RFP ka taa fara FSD ni MPR kan a ye turukɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ fo o hukumu kelen kɔnɔna na sa min ye passation de service ye n'o ye ka baara di ɲɔgɔn ma ye sigiyɔrɔ diya an ye kabini juma don ministre délégué n'o ye Mamani Nasire ye ale ni Fatumata Diko olu kɔni ye baara falen kɛ baara falen min kɛra juma tɛmɛnen sa yaasa bi min ye Mamani Nasire ye ale bɛ se k'a ka baaraw daminɛ cogo min na sabula a yera k'a fɔ kalata kɔkɔrɔ doni baaraw olu de bɛna sigi sen kan o fana kɛrɛfɛla la fana min ye ministre ye ale ni politikimaw yɛlɛmaba minnu bɛ yen kuma tɛ loi organique mun kan ka taa CNT la ni falen kan ka don la politique ko ta nasira fɛ ka kɛ n'an ka sariya sunba ye o laɲiniw sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo min ye Mamani Nasire ye bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a kɔnɔ min na o ye kalata ko ye kalata kɔkɔrɔ doni min farala ale ka déléguéya kan maaw sigilen don sa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛna bɔ sira min fɛ AES jamanaw olu ko ko u bɛɛ lajɛlen ka téléphone ciw ka kɛ kelen ye n'i bɛ Burkina o i bɛ Niger o i bɛ Mali la o a bɛɛ téléphone ka kɛ kelen ye i mana taa fa o fa n'i ka téléphone ye k'o bɛ se ka ɲɛ juraw ko nin ye koba ye sabula ni ye téléphone yɛrɛ ko bɛ ɲɛnabɔ maa minnu fɛ olu k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na k'a yira k'a fɔ bi ko n'i taara dugu la min ye euro min ye k'o bɔra a la k'o bɛna na ni fɛɛrɛnkan caman ye jamanaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na jamanadenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na min ye feere ni sanu feere ni taa ni ka segiw ka nɔgɔya kibaruya siraw fɛ ko nin bɛna na n'o ye kosɛbɛ min ye sannikɛlaw ye feerelikɛlaw ye jagomanfilaw ye bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛna na ɲɛ ekɔliden minnu fana bɛ sanayɛlɛ kalansow la olu fana ko tare sabula tuma caman bɔlɔlɔ sanfɛlaw la u bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye nka min ye a musaka ko ye a darawuli ka bon kosɛbɛ kuma tɛ ko ni fichier b'i bolo ni na kɛ sababu ɲuman ye i ka to i ka sɔngɔkɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma degun sɔrɔ nka min ye nin waleya in ye dugudenw ko u b'a fɛ min ka fara a kan sa o ye taa ni ka segin min bɛ kɛ sirabaw fɛ lakana ka sabati ye kuma tɛ sɛbɛnw olu bɛna don ɲɔgɔn na min ye Mali ni Burkina ni Niger ye k'u ka baaraw fana bɛna to sen na yaasa nasira wɛrɛw bɛ yen colonel Asimi ale ka waati kɔnɔna la n'o ye san kelen min dira ale ma ka kɛ AES ɲɛmaa ye o fɛɛrɛw caman ka sigi sen kan Joliba télé datuguli ko la sa min ye maison de la presse ye ale kɔni kun ye nkamu gosi k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ yaasa min ye sɔnɔgɔ a bɛ se ka don ko in na cogo min nka Joliba maaw olu yɛrɛ kɔni ma kumaba fɔ sabula farikolo kunnafonidilaw ka tɔn olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa min ye nin ko in ye a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na bi kɔni k'a daminɛ bi la ka taa se sinikɛnɛ ma sa min ye Joliba o tile 3 b'a bolo a b'a fɛ ka laɲini min kɛ n'o tɛ sɛbɛn kɔni a minɛn'u la ka ban ministre minnu bɛ jamana kɔnɔ lakana ko la Mali Burkina Niger olu fana tun bɛ yan sɛbɛnko n'o o ye passeport ye ale ni carte d'identité ko o y'o sigi sen kelen kan sigili min kɛlen filɛ nin ye o y'a to sa ko min ye Burkinakaw ye olu tun ye passeport kura min dilanni daminɛ
o bɛna na kɛ AES jamana bɛɛ lajɛlen ka passeport ye Mali kɔnɔ ya carte biométrique min b'a anw bolo o na kɛ carte d'identité ye dugudenw olu fana ka lafiyaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min baara kɛcogo kuraw ministre min bɛ n'o o ye Dawudi ye ale na ɲɛfɔli kɛ o la don nataw la fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka papier ninnu sɔrɔ lafiya la baara kɛcogo ɲuman ni lafaamuyali la u b'o labɛnw na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛna na kɛ n'i taara yɔrɔ yɔrɔ on zone chez toi hein an bɛ taa an data waga cɛw yengo ka teli bari n k'a ta yan de komi a ko ten aw ka ko dun ka suma dɛ sisan an bɛ taa sayikaw ko nin y'a kalo 8 ye olu banna ka bɛnkan ta bamanciwale ni juguwale kɛbaaw bolo dugu minnu bɛ olu kɛrɛfɛla la n'o ye Sanan yɛrɛ arrondissement kɔnɔna ye o dugutigiw caman nana k'u sigiyɔrɔw bila sabula degun bɛ u kan sayikaw ko olu fɛ yen bi ni gouvernement mana olu sɛgɛnnen don an ka taa ye ale y'an ka bi wulada in na sɛbɛn belebeleba ye u yɛrɛ ye min bila ka na an ma. Le Sana Sai, commune du Mougani Wouloula, là du Benyamai, Bazaka Mogo Fijula, ainsi à la cantine. Marche pour ni Ambanga Hakede Nobel. Voilà ça, Ambika sur le Chokoma, Atibuana de Negele sur le Wajibe Bikasi. Nala Noua, Chokola Mina Benoa. Alaka ni sababa pe gelami me jamana sigida kono bi komini kono bi adukon te mashira ne feme faraka foi me bora an hakilla bidda yoro mina medda ya tsaguna uka parce ne alaje sana komini kono sai komini du mugani wulowula kalanta yoro tira o ko jugu bade jamana siti daga development ne kalande jamana siti daga development lama te dugu era ko ne te daga kile tama kasane ne ma dugu na do nyona ayam salo dugu minu wulla kana sayya ay dugu tambo ubebo la ko nyoto ametike ko nyina dabana ne na faraka tiere be ka jena te ka be batike ya do gela kara angon ba nyini fanga Bisa kan dewe kebabina, purta ngal bisa kan hakilla soro. Yode gelai kerabe, ne gelai teplai. Doko ni kera, ada model segana. Poka tak ada model. Ayo ambanyi na alabe, alake ni kapurai. Ya de alaka ni kejama. Saiko, sanako, saiko, sanako, saiko, saiko. Abe sanka lutan kelelana atle muga anduru 2024 konnana anana anga nusoko ya dira ami peka anga tusumango ya ira toro mimbanga ka lati jamana nyamogo ne to ko able gindo ne sai société civile nyamogo degu mimbanga bi bisaka ko adugulente jamana nyamogo la nyambogo nanande ampora ka kulu mugo takan jabi ami peka ko jamana nyamogo ne tuka lage ka sai lakana bibina anga dugu minu wila sangelen temena sana arrondissement dugu bidurun ko de a dugu bidurun ko bela jele de be jadi wale tilamo bulu ko sai dugu a dugu tobe ko ni wila kana farasa ka sino ni ma farasa ko ko be jadi wale tilamo de bulu donc polo anga sira be mutikele ko ka toto ani matumuchari 3 km o yere ya jele mba sino 2 km de si ça usira fana tigelen do ana anti bo na pembe tigelen do ana kongo bana gele bana ambi pe jamana nyambo ko lage halbi ko laga nan sabati ampe ya pour que anga lama am sika ka chugoya mina na fara dugu bidurun ko o bede be jadi wala tigla mo bulu aw munungo anti benga fana ta o kembe ka uni sirika dangu anti bo anti ta yorosi kongo ni gele ya wode binyini kan fa fonga yere tigla mo na fara kana mo sitea commandanti en fait service technique en fait al service technique mo kele mi ngombo fait jadi wala tigla mo yo fa siraka a 2 km
donc sisan anw yɛrɛ tɛ se ka bɔ wa an b'a fɔ gɛlɛya u b'a kalama ko jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama na an bɛ fɛ ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye le chef général o kuma anw ka miiri la anw ka yeli bɛɛ la a bɛ i n'a fɔ ne ye mɔgɔ min ka mɔgɔ tɛ primature la dɔrɔn aw t'i lagɛ ne ye mɔgɔ min ka mɔgɔ tɛ CNT la o t'i lagɛ ni mɔgɔ min ka mɔgɔ tɛ gouvernement la o ka yɔrɔ t'i lagɛ n'an m'a lagɛ o t'i ɲɛ dɛ n'a ko jamana tɛ dilan anw fana kalekan don an tɛ taa duguw fɛ aw dun tɛ ka anw lakana n'aw dun m'anw lakana anw bɛ gɛlɛya min na a laban laɲini min bɛ u b'u sɔrɔ anw dun tɛ ala deli o la anw ka laɲini ye min ye a ka n'an lakana n'aw nana anw kɔni bɛ jamana de kɔ an mana anw bɛ jamana de kɔ hali u b'anw fa k'an ba anw bɛ to jamana kɔ ne ye mɔgɔba minnu tɛmɛlen u tɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ parce que u ma sɔn fɛn dɔw de ma u ma sɔn fɛn dɔw de ma o de kama u tɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ Binon Kulubaliw banna fɛn dɔ de ma o de kama u tɔgɔ bɛ histoire kɔnɔ Damɔzɔn banna ko dɔ de ma o de kama u tɔgɔ bɛ histoire kɔnɔ wa Sayi fana banna ko dɔ de ma o de kama Sayi biya wa Sana Nunjuru n'a banna juru de bɛ Sayi anw min fɛrɛ ka sa ka ban anw ti bɛnkan ta jadisi fɛ wa n'aw bɛna u lakana a ye na u lakana n'a tɛna u lakana a y'a lagɛ aw ka na lakana laɲini ye min ye o de don a y'a lagɛ ne ko jamana ka avancer ko jamana ka kalan kalanci anw fɛ an bɛ ekɔliso de kɔnɔ hali ka taa an ka déclaration kɛ kumanan fɛ kumanan tɛ yen foyi tɛ anw fɛ service technique mɔgɔ foyi tɛ anw fɛ k'an bɛ taa an ka discours kalan yɔrɔ min fo an bɛ diɲɛ de ka na fara ɲɔgɔn kan ekɔliso kɔnɔ hinɛtɔ ko dan a ye ekɔliso lagɛ foyi tɛ yen kalan tɛ yen anw ka denmisɛnw kɛlen bɛ ka kalan kɛ u ye dɛfusɛ u kan ka taa lycée daminɛ mais moyen tɛ yen u bɛɛ bɛ yan kuma tɛ fɔ dugumamɔgɔw kɔni ma donc jamana ɲɛmɔgɔw a y'a lagɛ n'a ko possibilité b'aw bolo ka juguw kɛlɛ vraiment anw kɔni ma fɛn ye fɔlɔ an ma fɛn ye bi an ma fɛn ye sini wa Asimi Musa ka kuma tɛ min na anw jatelen tɛ aw fɛ Sala commune ma jate aw fɛ dɛ commune fila de bɛ ni commune yɛrɛ duguba tɛ a bɛɛ bɛ bɛnkan kɔrɔ o ye jamana ka ɲɛtaa ye wa donc n'a sɔrɔla anw jatelen don aw fɛ a y'a kɛ Ala kama kira kama a ye fanga ta de ko a bɛna dilanli kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la vraiment a ma bɔ nɔgɔ la anw fɛ yan dɛ wa n'a ye nin waati tɛmɛ a hakili bɛ lebu o lebu la o de bɛ kɔfɛ ka na mais an kɔni jɛn bɛ ni lebu ye an ti don bɛnkan kɔnɔ kɔrɔ ka ban parce que an y'a ye ne y'a dugu dɔw wuli ka na olu y'a préfet de hali n'u ka dugu bɛ ci a ti fɔ k'olu kɔni fara jatigɛ wale tigilamɔgɔw kan vraiment an b'olu fɔ k'u wale ɲɔgɔn dɔn an nana minnu sɔrɔ yan o kɛlen don an ti bɔ a jigi kɔrɔ bi an ti bɔ a jigi kɔrɔ sini fo ni jamana ɲɛmɔgɔw bɔra a jigi kɔrɔ Ala ko dɔ kɛ wa an bɛ sa ni ɲɔgɔn an ti bɛnkan ta danfɛnsi fɛ hali an bɛ ka déclaration min kalan an ka grille de bɛ danger la mais an b'a préféré u k'an fa k'a ban an ti bɛnkan ta fo ka diɲɛ wuli ni gouvernement bɛ se ko la a ye n'an bɔ bolo la a 2 kilomètres n'a fɔra an ti sukoro sɔrɔ an ti tulu sɔrɔ dɔgɔko kuma tɛ kɔngɔ bɛ ɲini k'an fa an ma dalen don hali bi k'aw bɛ lakana na anw ɲɛ ti lakana na dɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'a bolo a ye na sa in n'a mara lakana. Ne tɔgɔ ye Madame Buare Fana Kulubali ka bɔ Sayi an ka cercle ye Masina bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 25 11e mois san 2024 ne ye Sayi commune kafo musow ka kuma lasera ye ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnya la chef général ni sɛgɛn tɛ fila ye anw Sayi commune musow anw sɛgɛnna dɛ k'a sababu kɛ mun ye Bamaji wale tigilamɔgɔw ka gɛrɛndɛ ye anw dara ko fɔ anw ka bɛnkan ta wa anw bɛ faso de kɔ faso janfa anw t'o fɛ anw musow tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si an tɛ se ka taa sugura an tɛ se ka taa kungura n'an taara sugura ka taa an ka naw san hali ni malo kilo 1 de b'an kunna anw natɔ jadi wale tigilamɔgɔw b'anw minɛ fo bɔ sanw na ka tila k'an bugɔ n'an taara kungura k'an bɛ taa dɔgɔ ɲini bɛna tɔbili kɛ n'u ye muso min sɔrɔ u b'o minɛ k'o bugɔ anw musow n'an denw n'anw banana anw jigi ye yɔrɔ jumɛn ye an jigi ye Ala ye anw jigi ye dɔgɔtɔrɔso ye dɔgɔtɔrɔ tɛ anw fɛ yan fura yɛrɛ tɛ sɔrɔ anw fɛ yan sira yɛrɛ tɛ anw bolo anw bɛ taa n'an ka banabaatɔ ye yɔrɔ min ka taa furakɛ k'a sabu kɛ jadi wale tigilamɔgɔw ye ni tin ye muso min minɛ a ka kan ka taa yɔrɔ jumɛn dɔgɔtɔrɔso o baara kɛbaa yɛrɛ o tɛ anw fɛ yan o dɔw bɛ jigin gɛlɛya la fura tɛ sɔrɔ k'i k'ara taa yɔrɔ t'an bolo ko muso de ye jamana ye n'a sɔrɔ o de ye diɲɛ ye sɛn général Masina Bakɔ Bulu musow an lajɛ sa dɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Sayi commune musow private bɛ anw fɛ yan ani donsow an b'u fo u y'u seko kɛ halisa Asimi Goyita n'a ka jamakulu anw mago bɛ lakana la sisan anw fɛ dugu minnu wulila ka na fara anw kan anw b'o musow
foyi tɛ anw bolo denmisɛnninw sɛgɛn bɛ musow sɛgɛn bɛ fosi o de tɛ anw bolo du kɔni an b'a kɛ min ye anw mago bɛ lakana na lakana sugu bɛɛ anw mago b'a la dɛmɛ yɛrɛ sugu bɛɛ anw mago b'a la kɔngɔ b'anw na yan ɲinan b'anw na yan foyi tɛ anw n'an den bolo dɛmɛ sugu bɛɛ o ye mun ye lakana b'o la kɛnɛya b'o la fiyɛrɔ ani balo o b'o la anw mago bɛ lakana na sisan e bɛ jamana ko n bɛ dugawu don jamana ye ala k'a basigi ala k'a kolo suma. Ya juga mau juga, ang wuri nu kipa mu dura kena asanggelin temena, ambil saya, boy tamlu, kator ni toro te fly, ang koni toyara, ambil minu yara faya, yara toron me, ang koni ya ni mo fe, bisa ande mete me komina, o kan de mete, nota ni toro te fly ang koni seganasa, oh, ang bore afobo, kita konya ni, posisa, ansikini mo sikita kilina yano, ambil chega. Angora ka nyo min tuwe o me tige so me mi tebe samu yara chege fo ko ndamlo ya na bi ga ande me deme ko mi na ka ande meti so te ni se ga ndaf lay ko na ni toke Aiwa nin tun ye anw ka dugulamaw ye u bɔra k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna degun min b'u kan musokuntigi kumana dugutigi kumana maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila u kumana fɛn kelen b'a kɔnɔ o kɔni ye ne yɛrɛ hakili ta denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye dɛfu sɔrɔ n'u ma se ka taa halisa k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye fɛɛrɛ kan ka tigɛ o la sabula ko nin y'u bɔ ko naani de ye ka ɲɛfɔli kɛ gouvernement ye n'an bɔra Mali kɔnɔ jamana kɔkan kibaruyaw la Vladimir Poutine ale ni Basiru Diomaye Diakhar Faye ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine yɛrɛ ka kunnafoni maaw ye olu de ye kibaruya in danganamaya maaw ye jamanakuntigi fila in k'u ka kumaw ye tali kɛ min na lakana ko kuma b'a la ni jugawale ni bamancawale kɛlɛlu ko kuma bɛ a la Poutine a y'a ɲini Diomaye fɛ n'a bɛ se ka taa Irisilakaw fɛ yen taama la hakili jagabɔ in a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin cogo min Union Européenne y'a yira samedi tɛmɛnen sibiri tɛmɛnen ko a ka lasigiden min bɛ Nizɛrikaw fɛ yen Ɲame a y'o wele ko a bɛ se ka hakilila sɔrɔ cogo min na Bruxelles n'o y'u ka faaba ye min ye nin waati na ye Niger ale ni Union Européenne fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ dɛmɛ dɔ ye dɛmɛ min bɛ taa se euro wari miliyɔn 1 ani miliyɔn 300 n'a kunkanfɛn ma u y'a yira sa ko kun kan ka di maa minnu bɛ bi ni jiko gɛlɛya ye olu sɔrɔ ni ye waleya in ye ale kɛlen kɔfɛ sa Niger jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale kɔni bɔra ka kibaruya dira k'a fɔ ko min ye Union Européenne ye u nana ni dɛmɛ in ye k'a sɔrɔ mu sara olu la olu fana ma ɲini fɛ u ka dɛmɛ du u ma u se cogo di kana olu ka jamana kɔnɔ kana ni fɛn ye k'a sɔrɔ a ma fɔ k'u kana ni dɛmɛ ye dɛmɛ ma ɲini u fɛ u yɛrɛ ka wuli kana u yɛrɛ ye k'u bɛna o ɲɛnabɔ Niger kɔni ni Union Européenne n'o ye nanzaraw ka kɛnɛya tɔnba ye u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ nin waati in na k'a kɛ nin waleya in ye waleya min ni a kuma ale fɔcogo cayalen don Burkinakaw fɛ yen ni jugawale ni bamancawale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na bolo sera ka da maaw ka maa minnu bɛ sa n'olu kɔni bɛ taji feere kalo in tile 8 u y'a yira sa k'a fɔ Zaberekaw fɛ yen u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ u sera k'u bolo da taji feerela dɔw kan min ye 7,000 ani 300 sa litiri carburant na u y'o o de minɛ u la a kun kɛ kun ye sa k'a bɛ ta ka taa di bamancawale ni jugawale kɛbaaw ma Burkinakaw y'a yira fana k'a fɔ ko nin tɛ maa ninnu siɲɛ fɔlɔ ye sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka doni ninnu ta u ye ani minnu bɛ wuli ka jɔ in na u kun sɔmina u la k'u labali waati dɔw la nka u seginna ka taa fan wɛrɛw fɛ sisan tuguni u y'a daminɛ kura ye yaasa ka taa maa ninnu ka taji k'olu d'u ma cogo min Niger gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minan labɔ ye
n'o ye nɛgɛkolow ye k'o tɛ bɔ olu ka jamana dafɛ tuguni Seydou Asman ni ale y'u ka sɔrɔ minisiri ye ale ni jagoko minisiri a ko Niger nɛgɛkolow foyi tɛna na se ka bɔ kɛnɛma tuguni wa yɛrɛ fana tɛ nɛgɛ o nɛgɛ bɛ yen n'o kan ka bɔ Niger dafɛ ko f'i ka taa yamaruya sɛbɛn ta u tɛ se k'i to yen tuguni k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ n'a ye sabula olu yɛrɛ mago bɛna na se u ka nɛgɛkolow ma AES jamanaw an bɔra k'o fɔ olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ passeport kelen carte d'identité kelen u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jamanakuntigi colonel Asimi ale y'u bisimila hakilina in na hakilina in bɛ se ka lawaleya cogo min na a y'a ɲini u fɛ sa dugudenw ka lafiya jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko k'u taabolo ye minisiri min bɛ yen n'o o ye anw ka Dawudu ye ka taa fara Burukinabew ni Niger minisiriw kan sa olu kɔni ye baara kɛ a sɛbɛn nka sɛbɛn min ni maa ma fɔlɔw tun y'o da Libankaw fɛ yen min ye Joseph Borrell ye Union Européenne ɲɛmaaba ale bɛ taama la nin waati na arabu dugu kɔnɔna na waati min a bɛ ka nin taama in kɛ a yiralen don k'a fɔ sa ko Liban kɔni ale ni Israel kɔni kɛlen don ka masaranga sɔ kɛ da la min ye bombardement ye olu kɔni bɛ sen na a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛna na taa sa banbantiwale ni bingaliw bɛ ka kɛ yɔrɔ min na muguciw bɛ ka kɛ yɔrɔ min na a bɛna na taa yaasa ka taa kuma u fɛ dimanche tɛmɛnen ko a kɔni taara min ye Beirutkaw fɛ ye Borrell ale n'olu ka Liban premier ministre par intérim n'o ye Naïjou Mikati ye a n'o ye ɲɔgɔn ye u kɔni ka kumaw ye tali kɛ politiki ko la dɛmɛ bɛ se cogo min na ka don adamadenya ale sira fɛ ka se ka u dɛmɛ Philippines-kaw fɛ yen sanji tasumaba dɔ o ye tiɲɛni kɛ u ka dugu dɔ kɔnɔna n'o ye Mani ye maa ba saba sa ko o de kɔni ye sigiyɔrɔw bila sabula tasuma in ale fanga bonyana kosɛbɛ waleya in kɔni cɛ jugara dugudenw kɔni ni maa min da anw ye bɛɛ duuru don fiɲɛ la tasuma bɔra dɔnbali amara ni jɔ k'o kɔnɔ maa bɛ se ka jɔ ka ji kɔnɔ i se ka jɔ ka tasuma kɔnɔ dɛ nansaraw fɛ yen n'o ye Américains ka dugu la ye u ka muso dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ ma ko mannequin no Jennifer ale ko sa k'u ka rappeur min bɛ yen n'o ye ye ko ye kɔni ko y'ale ta k'ale pɛrɛnkoyi ko binna ale ka clip dɔ dilanni senfɛ ko ale ka bila a ka hakɛw kɔnɔna na muso in a bɔra ka dantigɛli kɛ a ko kamalen ko ale kun ɲɛna ko clip do ko nka k'a ye waleya da ale kan k'ale ba dɛmɛ dasi ko ale bɛ fama tuma min na ko y'a sɔrɔ ko a y'i mago ɲɛ ale la wasa ko sisan ale ka bila mannequinw yɛrɛ fana fɛn min tununa 2010 sisan e bɛna bɔ n'o kuma ye 2024 ou bien a ka sɔrɔ de dɔgɔyalen don o de don farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ championnat national an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ale daminɛna musolakaw olu ka coupe d'Afrique fana ko o bɛna na daminɛ min ye an ka musow ye n'o ye aigle musomanw ye sa k'olu kɔni bɛ groupe C de kɔnɔna na maa minnu n'olu kan ka bɛn sa e ko Afrique du Sud t'a la wa Ghana b'a la Ghana min yɛrɛ ye coupe in ta ko siɲɛ 3 kɛ san 2000 ani san 1988 san 2002 ni san 2006 Tanzanie o fana bɛ an ka groupe la min ye groupe tɔ ye sa n'o ye groupe A ye Maroc Zambie Sénégal ani RD Congo b'o kɔnɔna na groupe min bɛ sa ni o ye groupe laban ye n'o ye groupe B ye sa Tunisie Nigeria ani Algérie ni Botswana bɛ o kɔnɔna na an ka maaw ko f'u ka u jija dɛ sɔnɛ ka a ma nɔgɔn dɛ anglophone don aw dun fana ka muso ninnu est ce que Maroc équipe npogotigi équipe bɛ yen k'a ka musow tɛ min na ye a tɛ yen o hali bi min bɛ bi don ni bɛɛ ye Maroc Malien de don awɔ donc an fana man ka to kɔ dɛ coupe d'Afrique min bɛ yen n'o o ye Vovinam ye Vovinam ale na kɛ senfili ni bolofili ye o kɛlɛ tun bɛ sen na anw fɛ yan a coupe d'Afrique ko jamana caman nana la Mali maa 400 ni kɔ o de tun bɛ an fɛ yan ani Sénégal de tun bɛ finale kɛnɛ kan senfili ni bolofili la Mali ye Sénégal bati ko nka k'a ma nɔgɔya dɛ k'a gɛlɛyara kosɛbɛ a kɔni komi a tanna yan an ka maaw sera k'u fasaja ka coupe in k'ale ta hakilila k'a fɔ Ousmane Mokhtar ale ka ko ye nin ye kosɛbɛ a n'a furumuso a bɛ kɛ muso min na ka taa o t'ale ye dɛ ni n'ale bilara ɲɔgɔn na a b'a fɔ ka a bɛrɛ bɛn ne nɔ tɛ ale ka farin dɛ mago tɛ yan an b'a fɔ nin coupe in nin ɲɛna kosɛbɛ an ɲɛ b'an ka minisiriso mɔgɔw ni Mokhtar yɛrɛ b'a la o an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn
nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira ma Amara Nuhu Keyita fɛ ani Keba Jalo ani ne yɛrɛ an b'a fɔ san ko a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnn'a ma kibaruya wɛrɛw an na olu ɲini ka bila u ɲɛ yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na.